Mali fo a ka timinanja la Amadou an bɛ taga ɲɛfɛ an ka don maa welelen an bɛ o bisimila kunu kar fɛn kɔni ye politiki fara ɲɔgɔn kan jɛkulu kura dɔ ye o sigira sen kan CDR maaw fɛ ani Kasim Tapo o ko kɛlen kɔfɛ a kɔni kuma cayara kosɛbɛ a kuma cayara dɔɔni o la fɛn min ye Boubacar Yaliko ye Isa Kabasidi bɛ wele bila ma walasa a ka se ka ɲɛfɔli kɛ an ye an b'a faamuya cogo min an ka jɛka Yaliko yi ka laseliw lamɛn. Aboubacar Yaliko i ni sɔgɔma. Ni sɔgɔma. Aboubacar Yaliko an bɛ hakililajigɛ k'a fɔ e ye CDR o administrateur ye. Kosɛbɛ. An y'a ye k'a fɔ wagati laban in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la karidonya in na mouvement ba dɔ lancement kɛra aw CDR mɔgɔw yera a la. Kosɛbɛ. Mun ye aw don ni mouvement in kɔnɔ ani fana mɔgɔw bɛ k'u ɲininkali caman k'u yɛrɛ la aw ni Kasim Tapo i bɛ se ka ɲɛfɔli jumɛn kɛ? D'accord, i ni ce ɲininkali la kaba. An tun bɛ Palais des Sports la. Ka bɛn ni dimanche ye. Avril kalo tile 4. An taara ka taa mouvement dɔ ka taa o baptême kɛ. Ni a bɛ fɔ a ma ko mouvement pour la refondation du Mali Brema. Mouvement nin yɛrɛ miirina nana cogo min na. Maître Kasim Tapo. Ni bɛɛ b'a dɔn ancien bâtonnier, ancien ministre. Ale de wulila ka se an ma. Ko Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi. A ka kan Malidenw k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. Ko o hukumu kɔnɔ. Ale ka miirina kɔni na CDR bɛ se ka jɔyɔrɔba fa o situation ni o résolution ko CDR bɛ se ka jɔyɔrɔba fa o la. Donc a ko an ma ko bon ko mission bɛ kɛ min ye. Mouvement yɛrɛ objectif bɛ kɛ min ye o ye k'a fɔ jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ an ka fara ɲɔgɔn kan dans un premier temps. Mais piste de solution minnu fana n'a kɛra an bɛ se k'a proposer maliyɛndenw ye. Ni an bɛ se k'a proposer fana autorité de la transition ye an k'o piste ninnu an k'o soumet u la. Wala ka u fɛngɛ cogoya bɛɛ la walasa u ka se ka don sira fɛ. U ka kɛ sababu ye ka se ka transition redresser u ka taa wolo élection jɛlen na. A kɛlen ka kuma ɲɛfɔ an ɲɛna a y'a bonya d'a kan. An k'a ma ko bon ko problème t'a la an kɔni ka baara jamana jɔ bɛ kuma bɛ fɔ yɔrɔ yɔrɔ la an CDR bɛ o yɔrɔ la. An ka principe ye min ye anw ta tɛ mɔgɔ ko ye. Mais anw ta ye miirina ko de ye. Ni si le système n'est pas bon an b'a dénoncer. Donc o hukumu kɔnɔna la an ko bon problème t'a la a ko bon a kɔni bɛ fɛ mouvement yɛrɛ a lancement anw ka kɛ a denfa dɔ ye. Que nous soyons pas, c'est-à-dire que les principaux acteurs du mouvement dès le départ. Donc an ko bon problème t'a la a ye ko a y'anw approché a ye choix la approché. Anw yɛrɛ fana ka délégation dɔw ni choix la fana masalala a ko kan. Donc an ko bon problème t'a la ni Mali ko kɔni don. An bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛlɛ kɔnɔ problème tɛ a la o cogoya de la an farala ɲɔgɔn kan. An ye organisation ni fɛnw bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ fo kana se bi ma. Donc min ye Tapo ka yɔrɔ ye ni mɔgɔw dabaliya bannen don k'a fɔ k'an ni Tapo faralen don ɲɔgɔn kan. Ça veut dire que mɔgɔw ma faamuyali kɛ CDR ka kɛlɛ la. CDR ka kɛlɛ tɛ mɔgɔ ko ye. CDR ka kɛlɛ ye principe ko de ye n y'a fɔ cogo min na. Mɔgɔ caman bɛ yen nɔ an ye mɔgɔ minnu critiquer dans le temps ka tɛmɛ an y'u critiquer o kɛwale la. Ni faamuyali donna kow la n'u u changera anw ka miirina la. Ou bien n'a kɛra k'a fɔ an n'u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na faso jɔ sira kan n'an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sira minnu fɛ an bɛ fara ɲɔgɔn kan k'o kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ. Pour preuve mɔgɔw bɛ se ka n bɛ se ka exemple minnu di mɔgɔw ma. 2018 la tout le monde sait que anw farala Soumaïla Cissé kan. Mais c'est-à-dire Ala ka hinɛ la a bɛ tiɲɛ so bi mais a ka mode de gestion a ka tagabolo caman na anw ye fɛn dɔw dénoncer a ka tagabolow la. Mais o m'an bali wagati dɔw la an ka fara ɲɔgɔn kan parce que an ka miirina tun ye kelen jamana jɔ ko la. Mɔgɔw bɛ min hakili min na fana u b'a ye k'a fɔ 2020 na anw tun opposé bɛ IBK ka tagali la. Mais mɔgɔ tɛ yen nɔ Mali kɔnɔ mɔgɔ min ye IBK ka gestion critique k'anw bɔ. Mais an y'a fɔ k'a fɔ ko mɔgɔ ko tɛ mais principe ko de don. O de kama nous on s'était dressé contre. Parce que an ko ni coup d'état kɛra c'est anticonstitutionnel a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ caman ye jamana ma. Wa mɔgɔ minnu tun bɛ a contrôle la don an y'a fɔ u ye fɛn o fɛn fɔ a bɛɛ ye tiɲɛ 99,99% de tout ce qu'ils ont dit là c'est vrai. Mais min ye k'a fɔ ko président i b'a lataga diyagoya ru fɛ o tɛ ko ɲɛnama ye an kun ma bɛn o sira dɔrɔn de kan. Donc an kɔni ye min fɔ Ala kɔni kɛlen bɛ ka Ala ye diɲɛ bange bi mɔgɔw ɲɛ b'a la Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi IBK kɔni taara mais est-ce que gɛlɛya banna? Mali bɛ situation min kɔnɔ bi bɛɛ lajɛlen bɛ a dɔn.
donc o de hukumu kɔnɔna la an y'a jira k'a fɔ tapo kɛlen ka an wele an ko problème foyi t'a la mɔgɔw ɲɛ b'a la cogo min na tapo hali an ka pôle d'avocat min bɛ yen an ka porte-parole n'o yɛrɛ Asbati a bɛ kaso la depuis le 21 décembre mais pôle d'avocat na tapo bɛ pôle d'avocat la o et pôle d'avocat ɲɛmɔgɔ ye tapo de o tapo bɛ dossier ta don min na a y'a fɔ ko a ye conférence fɔlɔ min kɛ a ko bon ko ale tɛ mɔgɔ kelen défend mais ale bɛ mɔgɔ fɛn o fɛn bɛ nin gɛlɛya kɔnɔ ale b'u bɛɛ lajɛlen défend parce que principe ko de don maintenant ni sariya sɔsɔra sira fɛn o fɛn fɛ ale ka baara ye min ye il est homme de droit et puis fana a ye jɔyɔrɔ caman kɛ gestion kɔnɔna la a ye jɔyɔrɔ caman kɛ donc o hukumu kɔnɔna la c'est-à-dire que les acquis de la démocratie n'olu menacera yɔrɔ yɔrɔ la ale ka devoir de a ka wuli k'o kɛlɛ kɛ donc o de kɔnɔ hukumu kɔnɔ a ko bon k'a bɛ mɔgɔw défend a ka sira tɛ mɔgɔ kunkolo la mais ni principe ko don ni sariya sɔsɔra yɔrɔ min na a sɔsɔra bon du moment mɔgɔ ale y'o kɛ o yɔrɔ la mɔgɔw t'o ye dabalibanko ye bon ni anw de ta kɛra mɔgɔw b'o kɛ dabalibanko ye alors que an bɛɛ dun bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o vision kelen de kɔnɔ c'est une question de principe jamana ka intérêt bɛ se ka défend cogo min na ni adamaden fɛn o fɛn n'i ka fɛn hakɛ bɔsili la ou bien ni jamana binni kan cogoya dɔ la ou bien mɔgɔ dɔ bɛnni kan cogoya dɔ la anw b'i défend ce qui fait que même si M5 mɔgɔw ka kɛlɛ la victime minnu tanyana u ni na ani minnu blessera an n'u ka kɛlɛ kɛ o et vous allez voir que u ka an ka activité fɛn o fɛn bɛ yen nɔ le collectif des victimes fɛn 11 12 13 ni o mɔgɔ bɛ yen nɔ u tɛ sɔn u bɛ na an ka fɛn activités la o mun b'o dira mais au départ le principe la vision du M5 c'était pas notre vision mais o bɛɛ kɔfɛ hali Rasbati minɛni M5 mɔgɔw nana an nɔfɛ o an taar'u o y'an wele an n'u ye ɲɔgɔn ye an kumana o o dira sisan an ka conférence bɛ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ la u bɛ na an ka conférence la o mais bon maintenant ni mɔgɔ min ye o fɛn ninnu olu tɛmɛna bon les gens n'ont pas vu de ça un problème mais k'a fɔ ko CDR ni tapo de ɲɔgɔn sɔrɔ hakilina dɔ la k'o ye problème ye bon ne fais vraiment une lecture erronée des choses là où nous sommes aujourd'hui on n'a pas besoin de ça il faudrait que les gens fassent table rase de tout ce qui se passe mɔgɔw ka ɲina ni karisa ye nin kɛ na karisa ye nin kɛ na ou bien karisa ye jogo nin fɔ karisa ye nin jogo fɔ mɔgɔw ka ɲina l'existence même du pays o de menacé don bi mɔgɔw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo di ka se ka jamana yɛrɛ ka se ka kumabɔ ka se ka jamana sauver an b'o lahala de kɔnɔ o de kama an saba jɛna ka mouvement lancé bi Choila Bayaba ni Kassim Tapo ani CDR an sɔrɔla ka mouvement lancé mais an y'a fɔ a dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye parce que an bɛna proposition de kɛ an b'a soumettre transition na walasa jamana ka se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ o gɛlɛya bɛɛ b'a dɔn minnu b'a la an yɛrɛ ka mɔgɔ minnu minɛlen don olu ta b'a la mais au-delà de cela insécurité ko bɛ cogo min accord d'Alger vie chère fɛn caman caman de b'a kɔnɔ an bɛna minnu proposition kɛ donc an taara ka t'o mouvement de lancement kɛ bi k'a fɔ mɔgɔw ye dayɛlɛlen don bɛɛ bɛ se ka don a kɔnɔ don n'a nataw la an bɛna rencontre baw kɛ bureau yɛrɛ bɛna sigi cogo min na après an bɛna na congrès constitutif dɔ bɛna kɛ kɔfɛ min bɛna bureau sigi min bɛ kɛ directoire ye walasa ka se ka ni fɛn o fɛn f'i ɲɛna n'o ye action an bɛ fɛ ka min kɛ plantation ka se k'o lawaleya terrain kan. ayiwa Abubakari Yalikoyi an bɛ i fo ka hakililajigin kɛ k'a fɔ e ye CDR administrateur ye bi bi in na aw ni maa wɛrɛw faralen ɲɔgɔn kan mouvement min sigi an tun bɛ o kuma la an b'i fo. merci beaucoup i ni ce kaba. merci beaucoup. Faamuyali ko ɲuman ɲininen don aw fɛ aw k'o sɔrɔ nin jɛkulu kura min sigilen filɛ nin ye o ko kan k'o kunnafoniyaw la an bɛ taga ɲɛfɛ an bɛ don don fɔli duman filanan kɔnɔna la kanumɔgɔw ka nisɔndiya kama an ka jɛ ka ni fɔli duman lajɛ. Fanta Dɔgɔmani ye ale ka fɔli duman in ye nin tun ye tasibila ye ka ɲɛsin animateurs ni animatrices bɛɛ lajɛlen ma ni wagati kɔnɔna la Amadu Isa Kabasiri bɛ kumaso la sɔrɔ sisan anw bɛ don décryptage kɔnɔna la n y'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ sɔgɔmada in na anw ka walawalali babu bɛ tali kɛ min kan o ye kulu min sigira sen kan ni o ye commission vérité justice et réconciliation ye sibiri tɛmɛlen olu kɔni ye u ka audience publique sabanan kɛ o la an bɛ se ka mun de faamuya ni ko in kan Isa Kaba ale bɛ ɲɛfɔli kan ye. Kaba Sidibe i ni sɔgɔma. Fanta Tumota i ni sɔgɔma an bɛ foli di ma ka foli di honorable Amadou El Konare ma ka foli di an lamɛnbaga n'an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma o mana kɛ fan o fan. Kaba bisimila an bɛ don an ka babu kɔnɔ d'abord a ka d'an ye ka ɲɛfɔli kɛ an ye fɛn min ye CVGR yɛrɛ ye an bɛ fɛ ka dɔɔni dɔn a kan. Oui CVGR ye commission vérité justice et réconciliation ye jɛkulu do min ni fɛngɛ de ye a laɲini kɛ accord de paix et de réconciliation o de ye a laɲini kɛ kabi san 2014 2014 kɛrɛnkɛrɛnnenya la le 15 janvier cakɛda in sigira sen kan a ka baara bɛnnen bɛ ka se ka kɛ sababu ye bɛn ani kelenya o ka sinsin i n'a fɔ accord bɛ cogo min nka ale ta bɛ bɛn tiɲɛw ka fɔ bɛn ni kelenya ka sinsin o de la a sigikan kɛra sa mission est de contribuer à l'instauration d'une paix durable à travers la recherche de la vérité, la réconciliation. Ale basier tiɲɛw ka fɔ ni tiɲɛw fɔra yafa ka kɛ ɲɔgɔn ma
ale base ye o ye a yɛrɛ composé le ni mɔgɔ 25 ɲɔgɔnna ye a ɲɛmaaba ye Ousmane Umaru Sidibe ye olu de bɛ u ka baara ninnu kɛ ni bɛ k'u ka audience sabanan ye ka sɔrɔ k'o ye 2 kɛ ka tɛmɛ sibiri tɛmɛnen tun y'u ka audience filanan ye audience filanan min ni a nafa tun ka bon kosɛbɛ a nafa tun ka bon ka sɔrɔ kɛ babu minnu tun bɛ sen na Fanta Tumota. D'accord, Kaba ka d'an ye i ka don a kɔnɔna la i ka ɲɛfɔli kɛ babu minnu tun bɛ sen na anw bɛ fɛ ka faamuya qu'est-ce qui s'est passé mun ni kɛra kɛnɛ in kan yen nɔ. Oui, i b'a dɔn k'a fɔ CBGR ka baara kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ko baara ninnu bɛna tali kɛ kabi san 1960 ni o ye an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta san ye ka n'a bila fo 2012 ko kɛra ko k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka jateminɛw kɛ mun bɛ se ka fɔ a ko kunkan ko kan mun bɛ se ka jɔn jalaki don mɔgɔw hali ni a tigiw tɛ yen bi maa minnu bɛ yen n'olu bɛ se k'a lakale jamana tariku fan dɔ de don ka n'a kuma fɔ audience fɔlɔ minnu kɛra fɔlɔ ni filanan minnu kɛra olu tun ye kow ye minnu kɛra kɔsani na nka nin dɔgɔkun tɛmɛnen audience tun bɛ tali kɛ audience ba 3 ɲɔgɔnna kan minnu bɛ Mali tariku yɛrɛ kofɔ kosɛbɛ a fɔlɔ o ye Filidabo Sissoko ani Amadou Diko olu tunna cogo di n'i y'o jateminɛ o ye Moribo Kile de a filanan o ye Abdul Karim Kamara ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Cabral la o fana tunna cogo di a panparan sabanan o tun bɛ tali kɛ kɔsani na banbaganci kɛlɛ wililen mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ depuis Gao Tombouctou minnu somɔgɔ dɔw tunna condition dɔ la ɲɛfɔli ka kɛ olu kan o ka bɔ yen nɔ cɛmancɛ yan fan fɛ gɛlɛya minnu nana yen nɔ mɔgɔ wɛrɛw sɔrɔla yen nɔ minnu somɔgɔw tunna donc a bɛ i b'a fɔ a tilala tilayɔrɔ 3 Moribo Kile ko minnu kɛra o kɔnɔ ni o ye Filidabo Sissoko ani Amadou Diko olu tununi ye Musa Kile kɔnɔ ko mun kɛra o kɔnɔ Abdul Karim Kamara Cabral o tununi min kɛra halisa n'o kibaruya ma dɔn sabanan o ye kɔsani na ko minnu kɛra donc c'était vraiment important ne yɛrɛ ye tile bɛɛ kɛ k'a lajɛ n'i ye Moribo Kile ta in ta ka jateminɛ n'i y'a tariku dɔɔni bɔ jumɛn de don san 1962 Mali ka indépendance sɔrɔ wagati Mali de y'i kanto k'a fɔ ko ale bɛna a yɛrɛ damana wari gosi a yɛrɛ franc malien ka dɔgɔkun kelen di jagokɛlaw ma ko dɔgɔkun kelen kɔnɔ franc CFA de tun bɛ yen fɔlɔ yanni an ka don franc malien na ko dɔgɔkun kelen kɔnɔ ko franc CFA bɛ mɔgɔ o mɔgɔ bolo ko bɛɛ k'i teliya ka na n'i ka franc CFA ye ko n'o tɛ k'a n'a tora mɔgɔ min bolo k'o y'o ka wari ko talen 5 dara jukɔrɔji la jagokɛla ba dɔ tun bɛ yen nɔ a bɛ fɔ a ma ko Kasim Ture marabaga Kasim o ani jagokɛla damadɔ olu de y'u fara ɲɔgɔn kan ko ko bɛ cogo min k'u bɛ na manifestation dɔ kɛ Mali manifestation fɔlɔ de kuma bɛ sen na tan tɔ ko il faut que u ka manifestation dɔ kɛ d'abord wariko in ko délai in ka surun kojugu une semaine k'a fɔ ko mɔgɔw ka to ka wariw di aran bɛ taa jɔ wari falen yɔrɔ kelen min tun bɛ yen nɔ aran bɛna taa jɔ yen nɔ est ce que une semaine kɔnɔ bɛɛ bɛna se k'i ka wari di ko donc k'u bɛ manifestation ka fara o kan conseil des ministres tun ye layidu ta k'a fɔ k'u bɛna baara dɔ kɛ ka cakɛda dɔ sigi sen kan Mali kɔnɔ min bɛ n'i occuper transport koɲɛw la Mali yɛrɛ bɛna mobili dɔw bila sen kan minnu bɛ mɔgɔw ta ka bɔ yɔrɔw la ka na yɔrɔw la RTM Régie des transports du Mali o fana ni commerçant ninnu ko ko o fana min kɛtɔ filɛ nin ye k'o bɛna olu ka jago fana bi ka fara o kan Somiex fana sigili ko kuma tun bɛ sen na Somiex ye Mali butikiba ye min bɛ se ka taa minɛnw ta kɔ kan ka n'u bila butikiba kɔnɔ k'a feere donc ni saba o ma bɛn commerçant ma marabaga Kasim ni mɔgɔ damadɔni de y'u fara ɲɔgɔn kan ko f'u ka manifestation kɛ o manifestation de kɛlen wagati min polosiw ye dangaruw la polosiw kɛlen ka dangaruw la u ye polosiw kɛɲɛ surasiw yɛrɛ farala a kan olu de bolibagatɔ taara don Faransi chancellerie kɔnɔ o wagati o y'a sɔrɔ ambassade tɛ yan nɔ o chancellerie da la mɔgɔ dɔw sɔrɔ olu la minnu ye drapeau jɛni o yɔrɔ de la Filidabo ni Amadou olu minnu tun ye Ngwara Dabo ye o wagati olu ka parti tun ye PSP a fɔra ko olu de bɛ ka ninnu kɔnɔ surugu k'u bila manifestation donc marabaga Kasim Ture ni Banabaka kun don jagokɛlaba kun don Filidabo Sissoko ani Amadou Diko olu de minɛna k'u ka kiiri kɛ k'a fɔ ko si dan kaso tɛ nka condamné à mort
nga kabu o condamnation kɛra fo bi u somɔgɔw m'o kibaruya dɔn mɔgɔ si m'o kibaruya dɔn olu somɔgɔw Filidabo somɔgɔw Amadou somɔgɔw ni o yɛrɛ ye Umar Amadou ni a ye ministre kɛ Alikɔsani na olu de kun welelen don u kana ɲɛfɔli kɛ parce que ko ninnu kɛrɛfɛ i bɛ taa sɔrɔ tɔɲɔ in dara nin tigiw kan c'est vrai k'u somɔgɔ tununa mais u bɔnsɔn minnu tora u kɔ olu caman ye gɛlɛyaw sɔrɔ c'est vrai que Amadou ni ye chance sɔrɔ fo ka kɛ ministre ye mais Filidabo somɔgɔw kɛra cogo di mun kɛra u la traitement jumɛn kɛra u la u ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ o somɔgɔ tanyali kɔfɛ ninnu bɛɛ de kɛra kumaw ye minnu n'u somɔgɔw nana ka n'o ɲɛfɔ Amical Cabral Abdul Karim Kamara de Cabral ye écoleden ɲɛmɔgɔ de ye san kelen 1979 gouvernement ye décision ta k'a fɔ ko écoleden jɛkulu tɛ sigi bilen 1980 ANC écoleden dɔw de y'u fara ɲɔgɔn kan ka écoleden jɛkulu dɔ sigi k'o tɔgɔ da ko INEM au INEM 1980 le 17 mars 1980 Cabral de kɛra o écoleden jɛkulu ɲɛmɔgɔ ye n'a tɔgɔ ye ko Union des élèves et étudiants du Mali INEM o y'a sɔrɔ Segu l'écoleden dɔw kun kɛlen don ka manifestation dɔ kɛ o écoldenw minɛlen don k'u datugu olu de y'u ka nin jɛkulu in sigi k'a ka objectif fɔlɔ ye kɛ k'u bɛna manifestation kɛ walasa écolden minnu minɛna Segu k'u ka olu ka bila o de hukumu kɔnɔ olu fana ni dankarila u ka o manifestation na Cabral yɛrɛ bolibagatɔ taara a yɛrɛ sɔrɔ fo Guinée frontière la u taara a minɛ yen nɔ ka segin n'a ye ka n'a ye Jikɔrɔni para la kɛrɛnkɛrɛnnenya la le 16 mars 1980 o don ni bi cɛ Abdul Karim Kamara fana ni Cabral kibaruya ma dɔn a frères a fa n'a baw kɔni olu tɛ yen bilen nka a frères olu de nan'u sigi kunu ka kuma in ɲɛfɔ a y'u ba kɛ cogo di a y'u fa kɛ cogo u yɛrɛ ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ o ninnu bɛɛ de tun ye kumaw ye minnu a bɛ Mali tariku yɛrɛ de retracer gɛlɛya minnu bɛ yen sabanan panparan sabanan o ye mɔgɔw ye kɛlɛ wililen kɔrɔyanfan fɛ armée mɔgɔw a caman bɛ yen jalakiw binnen don armée mɔgɔw kan confusion mɔgɔw b'o min kuma fɔ i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ a fari lajɛyalen don dɔrɔn mais marifa t'a bolo foyi foyi o dɔw minɛna o cogoya la ten olu somɔgɔw nana ka n'u ta ɲɛfɔ musokɔrɔba dɔ fana b'a la min a denkɛ saba don da sɔgɔmada fɛ dɔrɔn ka t'u minɛ ka taa n'u ye fo bi a m'o kibaruya dɔn ninnu ɲɔgɔnnaw de don ka na k'a ɲɛfɔ ni CVGR mɔgɔw n'u bɛ se ka enquête kɛ k'a ɲɛf'u ye i denkɛ nin jalaki de kun binnen don a kan i ɲinɛ ma a tun bɛ nin de kɛ a k'a dɔn mais foyi de ma f'u ye musokɔrɔba k'a dɔn kun jumɛn n'a denkɛw minɛna ni jugukolo min tun b'a denkɛw la o ka fɔ nka a kana to fulu kɔnɔ ten walima ni fɛn tɛ yen fana ni a ka ɲɛfɔ fili de kɛra i denkɛ kun nɔ t'a la walima a ka fɔ i denkɛ de tun bɛ ka nin kɛ a tun bɛ nin kɛ a bɛ nin kɛ ko in kun y'o de. Ayiwa kaba an ye faamuyali caman sɔrɔ ko in kɔnɔna la kunu Amadu. Ok o ta ko la basi kaba a ka d'an ye i ka se ka ɲɛfɔli k'an ye fɛn min kɔni ye audience i bɔra k'i da don kuma min na u nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ o la fɛn min kɔni ni audience tako sabanan min kɛlen filɛ nin ye a bɛ se ka nafa jumɛn de lase an ma. A nafa fɔlɔ ye fɔlɔ histoire ka reconstituer parce que ne ɲɛmɔgɔyaso ye jɛmukan di ne ma seereyaba walasa ninnu ɲɔgɔnnaw de ka kɛ parce que hali an ka kɔfɛ histoire i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛw de y'a sɛbɛn mais mɔgɔ minnu histoire yɛrɛ bɛ mɔgɔ minnu kun kan généralement Mali kɔnɔ a ka gɛlɛn o tigiw ma ka ɲɛfɔli kɛ alors que soit livre ka sɛbɛn walima a tigiw ka sɔn k'o confier mɔgɔ wɛrɛ la tarikuw ka dɔn parce que nin yɔrɔ filɛ nin ye n'i ye marabakasi ninnu ta ka jate minɛ fuluba bɛ histoire in kɔnɔ parce que mɔgɔ minnu tun bɛ fanga la a wagati olu bɛ se ka jalaki dɔw bin k'a fɔ ten tɔ k'a fɔ ko u tun bɛ ka janfa de kɛ u tun bɛ ka commerçant kɔnɔ mais ni mɔgɔ min bɔra a kalama k'a fɔ ko a fɔra ko dɔgɔkun kelen de kɔnɔ e ye nafolo min ɲini dɔgɔkun kelen kɔnɔ ni o y'a sɔrɔ hali 200 tun bɛ mɔgɔ min bolo dɔgɔkun kelen kɔnɔ k'e k'i boli ka t'o falen i t'a condition dɔn i t'a dɔn franc malien min bɔlen filɛ nin ye franc CFA kɔrɔ min b'an bolo a joli bɛ bɛn o ma i t'o si ɲɛdɔn k'a fɔ dɔrɔn ka wuli ten dɔrɔn k'i ka taa ten tɔ o kɛra gɛlɛya ye o mɔgɔw ma et puis an kun donna régime socialiste kɔnɔ mais démocratique de kun don donc a wagati droit tun bɛ mɔgɔw bolo an bɔra jɔnya de kɔnɔ
droit tun bɛ mɔgɔw bolo ka manifester. Pourquoi manifestation est réprimée? Nous bɛɛ ye ɲininkaliw ye. Et pourquoi diagoya parce que u taara France chancellerie la, pourquoi obligatoirement o ye fili dabɔ ninnu nɔ ye? O ɲininkaliw bɛ yen nɔ. Ɲininkaliw wɛrɛw bɛ yen nɔ. Fili dabɔ ninnu fana ka rôle kɛra jumɛn ye a la? Ka sababu kɛ tariku kɔnɔ u b'a fɔ k'a fɔ ko avion express bɔra ni fili dabɔ ye France ka na k'a ka na an ka indépendance tiɲɛ. A kuma tiɲɛ ye jumɛn? Ninnu bɛɛ de ye fɛnw ye minnu mɔgɔw b'u fɔ barokɛsenw fɛ, bɛɛ b'i ka version fɔ selon ni min mɔkɛ tun ye PSP mɔgɔ ye. I bɛ t'a sɔrɔ n'o y'a ɲɛf'i ɲɛna i b'a ye k'a fɔ PSP mɔgɔw de kun jo don. Mais ni min ye ISRDA mɔgɔ ye parce que o parti ba fila de tun bɛ yen, ni min ye ISRDA mɔgɔ ye n'olu y'a ɲɛf'i ye a bɛ k'i miiri k'a fɔ ko ISRDA mɔgɔw de jo kun don. Donc il est grand temps histoire ka confronter. Amadou ka ta ɲɛfɔ ne kan ta ɲɛfɔ, mɔgɔ kelen k'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan, Amadou ka version k'a la ka ne ka version k'a la, walasa tariku ka don a nafaba ye. Donc CVGR ka baara in kɔnɔ ne hakili la o kan ka élargir halisa. Kisima Dugaraw ka kaw bɛ yen, ko wɛrɛw bɛ yen nɔ, ko camanba bɛ Mali kɔnɔ minnu halisa u tiɲɛw ma dɔn, u tiɲɛw ka fɔ bi bi in na a ka se ka kɛ base ye même ni au lieu an ka to France histoire kɔnɔ ka na ni histoire ninnu ye an ka 6e année ni an ka 7e na k'u kɛ kalanfɛnw yɛrɛ ye. Parce que à un moment donné n'an m'an kɔlɔsi fili dabɔ ninnu bɛ tunu Mali histoire kɔnɔ, Mamadou Konatew bɛ tunu Mali histoire kɔnɔ. Donc k'u don écoledenw ka histoire yɛrɛ kɔnɔ ka Abdul Karim Kamara ninnu don a ka kalan yɛrɛ o de nafa ka bɔ, ka Musa Tarawele don, ka Amadou Tumani Touré don, ka Ibrahim Boubacar Keita don histoire kɔnɔ, ka bɔ mɔgɔ tɔw ka histoire fɔli la an ka écolesow la ten sa. D'accord. Ala ka kulo kɛ kulo kunnaji ye sɔgɔmada in na walawalali tun bɛ tali kɛ na dalen b'a la k'a fɔ aw ye faamuyali caman sɔrɔ ni tariku ninnu fɔlenw na Kaba kuma kuncɛ kuma ani foli ka laban. Kuma kuncɛ kuma halisa maa minnu ni u ka danaya b'an kan ka jamukan in lajɛ walasa u ka kunnafoni sɔrɔ an b'u kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fo ka foli bila ka taa dɔn ye kuru mɔgɔw ma u mana kɛ fan o fan an bɛ Fode Kɔnɛ ani Sakɔ an b'u fo kati douane cour la ka douane ɲɛmɔgɔba yɛrɛ k'a fɔ seri terikɛ don an bɛ douane ɲɛmɔgɔba fo an bɛ foli di an kanubaga bɛɛ lajɛlen ma. Amadou Gaye Kante an terikɛ don an bɛ a fɔ kunun kun ye Maliki Konate an terikɛ ale ka furusiri ye an bɛ a dugawu don k'a ye Ala ka furu ni si bɛn ka foli di kanubagaw bɛɛ lajɛlen ma u mana kɛ fan o fan. Amadou Kuyate Aba yan fɔ Segu an bɛ a fɔ k'a walima dɔn ka kanubagaw bɛɛ fo. Kaba k'i yɛrɛ fo i ka ɲinini ani walawalali la. N bɛ Abiba fo dɛ Elebo an b'a fo k'a ni sɔgɔma ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo. Amadou Honorable Mamadou Jara Suba u bɛ k'an filɛ an ka foli b'u ye sɔgɔmada in na min ye Buba Traoré u bɛ Kati ka taa se chef d'escadron Lassana Tamba Keita gendarmerie camp 1 kɔnɔ k'u bɛɛ ni sɔgɔma bi sɔgɔmada in na général Musa Singo Kulubali kɛ ni LDC maaw an ka foli b'u ye madame Keita bɛ yen n'o ye Asan ye k'u bɛɛ bonya bɛ jɛmukan kɔnɔ sɔgɔmada in na. Fana i bɛ hakɛ to an baarakɛ ɲɔgɔn i bɛ ka junior Burama Sidibe i bɛ ka junior jɔnjɔnba dira a ma ko ka sababu kɛ kabi san jan a bɛ comédie min kɔnɔ a b'a kɛ ka ɲɛ cogo min ciwara dɔ dira a ma an b'a fɔ a ye n ka félicitation maa minnu ye ciwara di fana ni a ça veut dire que u ye a ye baara ɲumanba de la an bɛna a ciwara yɛrɛ ko ɲɛɲini ka ɲɛ an b'a ɲɛfɔ ni Ala sɔnna Burama Sidibe an b'a fɔ a ye n ka félicitation ka félicitation ka kanubaga kelen kelen na bɛɛ lajɛlen fo anw se kɛra kunnafoni min ye k'a di aw ma bi o bɛ tali kɛ na bi sɔgɔmada in na an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka di an ka dibila baara kɛbagaw ma Hawa Tafili Touré ale bɛ réalisation na Asi Damele madame Konare ale bolo bɛ nɛgɛ karafew la fɛn min ye Boubacar Jara Bad ale bɛ régie kɔnɔna la Zie Burama Kone an bɛ sɔgɔmada fɛ foli di ale ma ale bɛ montage la fo ka taa se Mohamed Touré ma kanubagaw ka aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fo anw se kɛra ni kunnafoni de bi k'a di aw ma an bɛ wuli sisan nɛgɛ kaɲɛ 9 Adel Samake ale bɛ na dugu kunkanko kɛnɛ sigi sini sɔgɔma 7h15 ni Ala ma ko kana an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ Ala ka tile hɛrɛ yɔrɔ min ma o bɛ tali kɛ na anw bɛ Musa Bangali fo a ka timinandiya la Amadu an bɛ taga ɲɛfɛ an ka don ma welelen an bɛ o bisimila